Tarata Desembre kalo tile 27 san 2025 aw bisimila Maliba TV 1 ka kunnafoni sɛbɛnnimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni dabɔ la kunungo tɛnɛ Desembre kalo tile 22 san 2025 an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ale ye bisimilali kɛnɛ sigi Général d'armée Abdourahmane Tiani ni ale ye Niger jamana ɲɛmaa o tɔgɔya la palais de Kuluba kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma nansarakan na ko diine. O kɛnɛ in kan wele bilala Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma yaasa u kana Mali seko ni dɔnko k'o walankata ni maa welelen ninnu ɲɛkɔrɔ n'o bɛ tali kɛ ensemble instrumental la fo ka taa se Sorofe kɔnɔ ma ni o ye Salifu Keyita ye n'u ye Mali seko ni dɔnko walankata o ma kofɔlen ninnu ɲɛkɔrɔ an ka dɔnkili nasira fɛ. O baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bila AES ka tile 2 baara kɔnɔ min bɛ ka lawaleya an ka jamana kɔnɔ. Halisa AES ka sommet ta ko 2nan baaraw la bi sɔgɔmada joona in na an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta Ibrahim Traoré ni ale ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa ye ale kunbɛn an ka pankurujigisoba kɔnɔ. O b'a jira k'a fɔ ko ni jamana ɲɛbaa saba ni o bɛ Général d'armée Assimi Goïta Ibrahim Traoré fo ka taa se Général d'armée Abdourahmane Tiani ma k'u bɛna jɛ ka baaraw nun don min bɛ ɲɛsin AES yɛrɛ taaɲɛ ma. Kɔkan kibaruyaw bɛ taa ni an ye Niger jamana kan jatigɛwale tigilamɔgɔ n'a bɛ fɔ olu ma ko MPLG olu ye tiɲɛni don Niger dugukolo nafolo dɔ dakun na n'a bɛ fɔ o ma ko Oleoduc d'Afrique. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ k'a bɛ sɔn ka kɛ sababu ye nin nasira fɛ gɛlɛya bɛna se u ma u ka tajiko nasira bɛɛ lajɛlen fɛ ka sababuya kɛ ko nin dugu jukɔrɔ nafolo in k'a fanga ka bon kosɛbɛ tajiko sɔrɔli ta nasira fɛ. An bɛ kɔkan kibaruyaw kuncɛ ni Centrafrique kunnafoni ye a jirala k'a fɔ k'u ka marabajɛkulu ɲɛmakɔrɔ ni ale ye Henri Marie Dondra ye ale bɛ ka lafaamuyali kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka sababuya kɛ u ka jamanakuntigi kalafili bɛna bila sen kan k'ale bɛ fɛ k'i bolo manabɔ o jɔyɔrɔ nɔfɛ. O de la a bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila boloda min b'a to maaw n'u hakilinaw n'u miiriya u bɛ se ka taa ale ka sira fɛ cogo min na. An ni ma nɔgɔ ni ne aw gɛrɛsɛgɛ aw ka kunnafoni sentelimanw na Maliba TV 1 jabaranso kan aw k'an bɛn don wɛrɛ ni Ala man ka jɔnya na.